Jeli Baro, ne b'i haramuya fɛn kelen mun na, i y'o de kɛ ne la karamɔgɔkɛ fɛ yen bi. Kana n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye ka ne kɛ mɔgɔ lankolon ye sa Baro. N ko e bɛ to ka disjoncter de. Ee Ala, Jeli Baro, n'an bɛ kuma la i ka kalo kalo kuma ninnu kun tɛmɛ ka bɔ ne kan. Furamugu in di an ka wusuba ye. Parce que e bɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ sugu mun ye, i t'o ye. E yɛrɛ b'a dɔn ni ne bonya kun tɛ bilahi furamugu in tɛ d'e ma. A ye fɛn bɛɛ da ka di da fo o. Walahi fɛn bɛɛ da ka di da ko f'a tunna. O tuma n'a tununa e bɛna diɲɛ wuli de k'a tununa. Baro, n'a tunna e b'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛ ka labɛn gansan na ko ka taa Segu. O da ka di da dɛ. Ne tɛ n tɔɔrɔ wa kana na ne nin Baro. E cɛnin ye fitiriwale de. E de ye fitiriwale ye, mɔgɔ lankolon ye. Ni ne ma miiri Ala ma bilahi nin bɛ nafa mun lase ne ma, ne kun tɛ nin yɔrɔ fɛ yen k'an ka taa a nɔfɛ. O y'i kungo de ye kɛ, hali ne m'a fɔ ne ye, Jeli Bagi m'a fɔ ne yan. Ne kuma ta ne kun bɛ taa. Baro, ne kɔni bɛna fɛn dɔ f'i ye. I mɛnn'i ka ko la ani tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ. An tatɔ. Ayi ayi kani cɛ Sare. Non mais. Baro ma tila sabali a fɔra ko siɲɛ saba de. A fɔra siɲɛ saba ne fɔlɔ ne min y'a kala a to n ka musu fɔlɔ. Non. Baro n'i ye tasuma ye n'i y'a bɔn kɔrɔ an bɛ kɛlɛ dɛ. An ka kɛlɛ. An tɛgɛ bɛ se ɲɔgɔn ma. I jɔ n k'an ka sabanan kɛ. Parce que ne t'a dɔn e tɛ hɛrɛ mɔgɔ ye. Walayi. Ɔhɔn payi. Payi. Eh Baro. Fura la a fɔra k'an kana an tɛgɛ kɛ tan e y'i tɛgɛ kɛ e ta tiɲɛna. Baro walayi e de ta tiɲɛna. Walayi e ta tiɲɛna. Bilahi ne y'o de fɔ sa Baro. E ni ne bɛna taa kɔɲɔ yɔrɔ mun na Segu. K'a b'an tabali i tɛ k'i ta kɛ fadenya ya. Wa ne b'a dɔn ne bɛ yɔrɔ in tɔgɔ ta k'i to yen. E bɛ ala k'i ka tabali. Depuis nin yɔrɔ la e y'i ka ko ban. Sare. N'i y'i fa den kɛ sotarama ye boli b'i fa. Walahi boli b'i fa. Jɔn nana ne ye Bamakɔ yan. An ce ne fa. Ne fa. Min kadara. Ça va. Aseli. Ne tɛ filakan mɛn sa. Ne yɛrɛ min ne ka ma miti to yen yɔrɔ na. Ne agido. Jumɛn? Ne agido. Ne fa, ne min ɲininka filakan na, n ko tɛ filakan mɛn. N bɛ ka dɔ de ɲini. O n darta. N'i ma n tɛ filakan mɛn, e tulo bɛ min? Ne tɛ filakan mɛn, n bɛ k'i ɲininka dɔ de la. Jɔn de don? Ko Ana. Awɔ, salontigi de don. Ana fɔ an wari min se hɔrɛ. Awɔ, o yɛrɛ de don, o yɛrɛ de don. Warga warga. Mana ingo lawol. Yo yo cukulo ko ngonto. E i tigɛ bɔ ne kan sa, o sera o explication sera i ka maga ne la. A yɔrɔ fɔ n ɲɛna n'i b'a yɔrɔ dɔn. Ɲɛ bɛ denmisɛnninw bɛ tulonkɛ yɔrɔ min na. Awɔ. Han? N'i kare fara. Han? Ayi yan tɛ. Na yan. Yo yimɓe ngonto. Ne fa a ka ɲi, a ka ɲi. A ka ɲi. Sare. Depuis i ti kulisi don dɛ. Walayi ne ye Bamakɔ tɔgɔ mɛn. Kuma tiɲɛ dabila. I ka malobaliya kuma kun tɛmɛ ka bɔ ne kan dɛ. Ma kuma f'i ye. K'a bɛ e yɛrɛ tɛ kulisi don ne nana Bamakɔ. Sare, an kana nin ko in kɛ mankan ye, an ka hakili sigi. N tɛ hakili sigi. An tilen. N b'an tilen. Aba. Ne fa aw somɔgɔw. Alihamudulilayi. Nse. Aba. Ne bɛ ka Ana ni ne ka so ɲini. K'a bɛ yan entourage dɔ fɛ mais n ma se k'a faamu quoi. Ana, a bɛ mun baara de kɛ? Ana, a bɛ salon de la. Oo, Maramu denmuso. Ana, surumani sa jɛmani. Awɔ. Ana, Ana. Ana, aya, Ana ninnu ka yɔrɔ. Ana ninnu ka yɔrɔ ni yan ka jan. A ka jan hali bi yan. A ka jan dɔɔni dɛ, furancɛnin yɛrɛ b'a la. An tɛ t'i bila, an tɛ. Aa, yɛrɛ expliquer n ye dɔrɔn. Sare, i tɛ jɔ n ka expliquer a ye. Baasi t'a la. Ana ninnu ka yɔrɔ. I ɲɛ tɛ musow la ji t'a la yɔrɔ dɔ la. Awɔ. I bɛ tɛmɛ o kan dɔrɔn carré fɔlɔ ye numan fɛ. I bɛ so sirilen da la. O da in dɛ, o ye an ninnu yɛrɛ ka da de ye. Sisan n'i farala nin carré in fɛ. Awɔ. So sirilen bɛ kɛ da min na o da yɛrɛ de don. Awɔ, o da yɛrɛ de don. N'i tɛmɛna e tɛ jitalaw la. Awɔ, ɲɛ b'a la. Baro yen bɛɛ ka jan sa. A f'a ye dɔrɔn n'a tɛmɛna pompe ba bɛ yɔrɔ min na, a k'o sira jan kelen minɛ dɔrɔn. Ayi, o ka jan sa dɛ. E ka taa nin fɛ wa. Awɔ, n y'a faamu, n y'a faamu. Aw ni ce. Aw ni ce. Hakɛ to dɛ, hakɛ to. Na. Ne ya? Awɔ. Ne kun ye sira min don i kɔrɔ, o ka jan. O ka jan tuguni. Aa Baro, ne yɛrɛ tun bɛ n'a fɔ o. Sira in ka jan kojugu. Fɛ sisan, siniwaw ka kuru min filɛ nin ye, ɲɛ t'a la. A filɛ sa, n'i tɛmɛna, wala ne tun bɛ fɛ k'o yɔrɔ de f'i ye o. N'i tɛmɛna dɔrɔn pinɛkɔla filɛ kɛrɛdani fɛ. I bɛ fara o fɛ dɔrɔn deuxième carré quoi. Ya deuxième carré dɔrɔn, i b'a ye carré livré ba yɛrɛ don, a livré don yɛrɛ de. Ya ani denmisɛnninw yɛrɛ bɛ kɛ yen kuma bɛɛ. Ya. Kan jumɛn? Ala sa siniwaw ka kuru tɛ nin ya. Awɔ, ne ɲɛ b'o la. Wala siniwaw ka kuru, wala. Est ce que i bɛ k'a faamu? Siniwaw ka kuru ni filɛ nin ye. N'i tɛmɛn'o kan dɔrɔn, moto dilanlaw filɛ yan. Moto dilanla ninnu kɛrɛfɛ dɔrɔn, i bɛ denmisɛnninw ye dɔrɔn, ya. Parce que ni ko n b'a a yɔrɔ. Awɔ, n y'a mɛn, n y'a mɛn. Wala. Hakɛ to dɛ. Awɔ. A bɛ komi ne bɛ sɔn k'e sɛgɛn dɛ. Ne ye yɔrɔ min f'i ye tuguni dɛ, ne ye ɲɛ b'a la o de ka surun. I bɛ hakɛ to han. Ne fa, est ce que e ni ne kan bɛ mɔgɔ kelen ma? Awɔ, o yɛrɛ don, commerçant muso denmuso. Sisan, o ka jan quoi. Garabali yɛrɛ, o yɔrɔ de ka surun kosɛbɛ. Baro, e tɛ yɔrɔ in explication dɔn kosɛbɛ o. Cɛ Sare, a to yen sa, garabali. Ne fa, i de ka kulusi bɛ ka bin, e yɛrɛ tɛ ka se ka, e tɛ ka se yɔrɔ explication na yɛrɛ. I ma na n ka yɔrɔ f'i ye, e k'a to yen, e filila yɔrɔ in ma o. Ale tɛ ka se ka yɔrɔ expliquer ka ɲa yɛrɛ. I ɲɛ bɛ Faransi ambassade min filɛ yen fɛ, awɔ, n'i taara yen sisan, tailleur so yɔrɔ la sisan, i b'i tilen. Ayi sa Sare, ambassade o yɔrɔ ka jan sa. A ka bɔ ni Ture ka da yɔrɔ ye dɔrɔn. E ala Baro, sisan n'a taar'o fɛ. Ayi Ture ka yɔrɔ. Ne lamɛn ba ye, n'a taar'o fɛ sisan, a kan ka tilen sira mun na, a bɛn'o sira bila de. Ayi parce que point G bɛ yen quoi, point G bɛ yen ka jigin quoi. Mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ o yɔrɔ fɛ wula fɛ sa. Yɔrɔ in bɛɛ de ye kelen ye. Walima Sare, mais ne tɛ bɛna, ayi a bɛna e yɛrɛ di. N bɛ sen de la o, n bɛ sen de la o. Ayi sisan. Baro sabali sa. Ayi sa Sare, sira surumani don denni kɔrɔ sa. A nana, est ce que a ye ɲininka? A y'an bɛɛ de ɲininka. Ne ba sisan a nana tan. I b'a dɔn. I ala bɛna tile gan ne la sa. N cɛ joli. Ayi a ka ɲi sa, an bɛ taa n'a ka di an bɛ taa. Ayi a y'a expliquer. Bɔ Ture ka da fɛ dɔrɔn, Ture ka da i bɛ tɛmɛ yen dɔrɔn. I bɛ ɲɛ tɛ nɛgɛsotiginin bɔra carré min fɛ sisan. Wala don fɛ dɔrɔn, nɛgɛsotigi yɛrɛ bɛ boli tan de, wala kuma bɛɛ. Ni nɛgɛsotigi bɛ boli tan. Baro, i tɛ yɔrɔ dɔn sa. A to ma n ka yɔrɔ expliquer ye ka ɲa. Cɛ Sare, cɛ i tɛna foyi expliquer. Ne cɛ nɔ Baro sabali koyi, a dabila manamana ko man di ne ye dɛ. Cɛ Sare. A ye ne de ɲininka, est ce que a ye ɲininka? Ne ba e ye jɔn de ɲininka, ne tɛ yan. Ne y'aw bɛɛ de ɲininka, mɔgɔ min bɛ yɔrɔ dɔn, a ye yɔrɔ expliquer ne ye Ala kama sa. Sisan Baro hakɛ to sa, sisan an b'a kɛ cogo min na, ne bɛ t'i bila. Ayi, ne fa a ma se i ka taa ne bila, ne ko n ko yɔrɔ jumɛn de don? Anw bɛ ka yɔrɔ f'i ye, a faamu sa. Bɔ ni Ture ka da yɔrɔ ye. Ayi walima ni o bɛɛ ka gɛlɛn ma, carré mun bɛ taga yenfɛla fɛ tantɔ. Ayi Ture yɛrɛ de ka yɔrɔ, Ture ka muso de ka ko ka gɛlɛn. Baro, i bɛ tiɲɛ dɔn wa? Nin dabila sa. Ka jumɛn dabila? Ka mun dabila? E ma ne sɔrɔ explication na. Ayi a tigi ye ka kuma de faamu. O tuma ne b'a la, ne tɛ ka bamanankan de fɔ. Ayi muso na yan. Ɔ ne fa de, ne ko e tɛ se k'i ka kuma fɔ sani i ka maga maga ne la. Ayi parce que e tɛ ka ne, ne bɛ ka n bolo sin yɔrɔ min o faamu. O tɛ Baro, e bɛ ka maga a la cogo min, n'i y'a kɛ ten dɔrɔn a bɛ kɛ kɛlɛ de. O ye manamana ko de ye, kana na maga a la sa. I bɛ maga a la mun na? Ne ko Non, cɛ i tɛ mɔgɔ faamu. Baro jɔn tɛ mɔgɔ faamu? E de tɛ mɔgɔ faamu. Walayi ne su ka fisa ne ɲɛnama. Ne fa e jɔn de ɲininka? E ma ne de ɲininka. E de ma ne ɲininka. Cɛ baro bɔ mɔgɔ da la sa. Ayi e ma ne ɲininka. A ye ne lamɛn fɔlɔ, a ye ne lamɛn. A kana na kuma girin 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 ne t'a fɛ. Aw bɛ ka ne filɛ mun mɔgɔ sugu de ye? O tɛ dɛ, kabi bi dugu jɛra ne nɔfɛ. A bɛ n kɔ de. Aw bɛ ka ne filɛ mun mɔgɔ sugu de ye? Barika foyi tɛ nin na bi. Barika foyi tɛ. Barika min bɛ ne la a t'i la. Fɛn min barika t'aw fila si la. Ne ɲɛ tɛ barika ɲɛla fila si kun, wa aw fila si tɛ don da la. Mɔgɔ bɛ na k'aw ka yɔrɔ expliquer a ye, aw b'o bolo maga o bobara n'o o sinbaraw la. Ne t'aw ka impoliya la dɛ, aw fila ka mara. Nin ka yɔrɔ explication bɛɛ bɛ. Ne ka maloya ma depuis kuma jumɛn, n bɛ ka maloya aw ma. A ye n wele fɔlɔ la, n nana aw bɛ ka maga n na, filanan na n nana aw bɛ ka maga n na, sabanan na o tuma aw fɛ ko mun de don? Ne y'a f'i ye, cɛ n'i bɛ yɔrɔ expliquer mɔgɔ ye kana maga. Hey, ayi bɔ ne da la, ni mɔgɔ foyi t'aw ka kɛlɛ la, ni mɔgɔ foyi t'aw ka kɛlɛ la. N bɛ ka maloya ma, n bɛ ka maloya ma, n bɛ ka maloya ma, o bɛɛ la aw bɛ ka maloya, aw bɛ ka maga bobara ni sinbara la. O tuma aw ta de ye ne bobara ye yan. Aw ta de ye ne bobara ye yan. N'aw y'aw ka impoliya n'aw ka marabaliya n'aw ka aw ka molobaliya kun tɛmɛ ka bɔ ne kan, ne bɛ n don aw fila bɛɛ kɔnɔ. E kun ye cɛkɔrɔba lagasa, cɛkɔrɔba julajugu jɔlen n'a ye n'u ka julajugu kulusiw y'u la. E yɛrɛ jɔlen don f'i ka kusi bɛ bin ka bɔ i la. Julajugu cɛkɔrɔ bilalen ninnu, n'aw magara ne la, ne bɛ n sen filaw kɔnɔ. Aw n'aw kunkolo lahara jugu ninnu y'aw bolo ye. E bɛna k'aw yɛrɛ expliquer aw ta kɛ impoliya ye mɔgɔw la. Ne tɛ foyi fɔ aw ɲɛna, ɲɛna b'aw la, aw m'a fɔ k'aw ye jeliw ye, a bɛ n don aw dɔ kɔnɔ yan nɔ, marabaliden ninnu. An kɔni magara bobara la ɲan diya. Ee i ta bɛ fɔ. Ne tun famana nin ma. Cɛ kabini Mayimuna bɔra ne ka furu la, ne ni nin famana. Cɛ ko ne bɛ ka kɛ tan, n ko pɔnpe danni yɔrɔ. Cɛ ka se ka ne. Baro dɛ, a nana laɲini de. Sinon ale kɔni b'a dɔn anw sigilen bɛ yan kɔni k'an to wo la yan ɲuman tɛ kɛ. A b'a kalama kɛ. Ma Sare. Deni tiɲɛ yɛrɛ la an ka nin ɲini furu la. N bɛ fɛn dɔ de f'i ye. A bobara bɛɛ komi jinɛ kɛ. Yan lamɛn sa Baro. Ne kɔni an bɛna taa Segu taga mun na? Sare ne yɛrɛ ka furu la. Tiɲɛ yɛrɛ la Baro, ne bɛ Ala deli de, ne ni muso ka bɔ Segu. N'a fɔra an bɛ Bamakɔ yan, ne muso bɛ o taara. Muso t'e bolo, n'an tora tan an bɛ kɛ jɛnɛyakɛla ye dɛ. Cɛ jɛnɛya cɛ jɛnɛ cɛ foyi tɛ jɛnɛya la. Cɛ foyi tɛ. Mais k'a kɛ su o su siɲɛ saba. Sisan an ka nin ko in dabila, an ka fɛɛrɛ kɛ an ka taa an ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan. I b'a dɔn 21h de ye tagali ye. N'i cɛ ka suma i ka ko fɛ cogo min. Bon muso ɲɛna kana to k'a fɔ k'i bɛ ko dɔ kɛ ne la, ne t'o de fɛ. Ayi n jo t'a la. Ayi an k'o fɔ ɲɔgɔn ye, i b'a dɔn i ye ko min kɛ malangolo ye.